Mɔgɔ dɔ ye ko i bɛ fɛn dɔ d'a ma, sani e ka d'a ma tigi fatura, k'o bɛ cogo di? Bon, dɔnnikibaw ko fɛn o fɛn ye difɛn de ou bien lahidu kan de, i y'a ta mɔgɔ ye, n bɛ nin d'i ma, n'a tigi ma mara déjà, e ta y'i ta de, a b'i ka mara de la. Ni difɛn tira a sera tigi ma de, a y'a mina, kɛra ta ye. Mais n'a ma mina, n bɛ nin d'i ma, i sago b'i ta la. Wala n'a fatura k'a sɔrɔ a ma mina, e ta de y'i ta ye, a ma bɔ i ta ɲɛ la. N'a ka di ye, n'i b'i ka lahidu dafa toujours, i ko ne ye nin lahidu ta, hali n'ale fatura, n b'a di a tiɲɛ tabagaw ma, i t'a dɔn. A n'i bɔra la fana, i tora n'i ta ye, i ta de y'i ta ye. Waaleykum salaam. Bon, ko dɔ ko ale b'a ka balimaw cɛ, ale n'u tɛ lahala cogo kelen na ni bato cogo kelen na, akidaw ni fɛnw na. Mais ni ale bɛ taa misi, n'ale bɛ taa misiri la, u b'u denw bila ale nɔfɛ k'u ka taa misiri la nɔfɛ, ale b'u waaju la. Yala bɛ ale ka ko waaju? Ahan, waajibilen de bɛ ka i seko hakɛ. Cirin ko man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbihi wa zalika ad'aful iman. Cirin ko ni mɔgɔ min ye kɔkɔnɛ ɲɛ, i bolo ka yɛlɛma. Ni e ye faama de ye ou bien e ye ditugu de ye, i denw, i musow, i bolo bɛ se ka ala sɔsɔ min ni kɔkɔnɛ min yɛlɛma ka b'o bolo, o yɛlɛma n'i bolo ye. A ni marali t'i bolo, i bolo tɛ se ka mɛn yɛlɛma, ni dɔɔnibaga de ye, i b'a kɛ ka kɔkɔnɛ min kɛ, a delila b'i bolo, dɔɔni b'i la ko nin ye kɔkɔnɛ de ye, a f'u ye n'i nɛn ye, karisa a ye sira laɲɛ, karisa ye nin to ye, karisa nin ye haramu de ye, karisa nin ye ala sɔsɔ de ye, a kana nin kɛ. I nɛn bɛ fɔ ka kɔnɔnanja k'u ye, k'u bilasira, k'u waaju. N'i yɛrɛ y'a dɔn ninnu bɛ ala sɔsɔ min na, nɛn tɛ se k'a fɔ, ou bien ni ne y'a fɔ fitina ni balawu de don, u bɛ ala sɔsɔ minɛ k'a ko i dusukun kɔnɔ, i kana far'u kan o la. Wala i balimaw de n'u b'u cɛ la, janko ni minnu b'a fɔ u denw ka taa i nɔfɛ saliyɔrɔ la, wala olu yɛrɛ fana waaju, i ka nasiha k'u ye, kɔnɔnja k'u ye. Denw fana i k'u waaju ka nasiha kɛ, ka kɔnɔnja k'u ye, i seko hakɛ bɛɛ la. Ciden ko a ko ni ala ye mɔgɔ kelen kanda ni sababu ye, k'o ka fisa ɲaamɛ bile ye. Bon, ko mɔgɔw dɔ n'olu bɛna mɔgɔ fɔ, mɔgɔ min ka kɔrɔ n'u ye ou bien mɔgɔba dɔ, bankufila min b'u kunkolo la ou bien safo min b'u kunkolo la, u b'a bɔ k'a tigi fɔ, o bɛ cogo di? O tɛ bɛn, parce que min ye kunna datuguna minnu filɛ nin ye, jamana bɛɛ ni a ka laada. N'i bɛ ɲɛnamaya jamana min kɔnɔ, u bɛ jalamugu de siri, i bɛ jalamugu siri. N'u bɛ kala de biri kunna komi saudiya b'a kɛ cogo min, i bɛ ɲɛnama olu de cɛra, olu ta kɛ. U bɛ yɔrɔ min, u bɛ kofula de don silamɛya bonya kama, i b'o kofula in don silamɛya bonya kama. Bon, min donna e kun na tɛ k'i kun datugu silamɛya bonya kama ani ala bonyali kama, a tɛ daga o ka bɔ danfɛn ye k'i bɛ danfɛn bonya n'o ye. E m'a ye min ye k'i kofula bɔ, k'i ka jalamugu bɔ, datuguna cɛ ni a ka laada la, datuguna min a ka jamana laada mun ye, datuguna min b'i kun na k'a bɔ i kun na, n ko bato dɔ yɔrɔ dɔ la, n'i ye naamu ta, n'i ye naamu ta alimura la, i kunnankolo de bɛ bɔ. Jamana jamana ni a ka kunna birife, mais n'a a bɛɛ sera hijira la, a ye naamu ta, cɛ bɛɛ bɛ kunnankolo de bɔ. N'a ye naamu ta ni hiju ye, cɛ bɛɛ b'a kunnankolo de bɔ. Kunnankolo bɔ ye bato de ye ala ye yɔrɔ dɔ la. Donc hadamaden kan'o kɛ danfɛn ye. A tɛ dagi k'i ka kofula bɔ i yɛrɛ la mɔgɔ ye, kofula min don ala ka silamɛya sariya bonyali kama n'a karama kama, o bɛ bɔ danfɛn ye cogo di? A tɛ daga o ka bɔ danfɛn ye. Mɔgɔw ka nin faamu. Toujours ko ale ye junubu min kɛ, hakili to ka da la, ale tuma dɔrɔn. Bon, ko dɔ ko ale ye junubukow dɔ kɛ, ko ale tubira ka bɔ junubuw la, mais toujours ni a ka hakili jiginna junubuw la, a bɛ siran. Ko o bɛ cogo di? Bon, hadamaden ka siran i ka junubu kɔrɔ, o ye mumina taamasiyɛn de. Ciden ko mumini junubu b'a bolo a jate la komi kulu belebeleba dɔ de filɛ yangalen filɛ n kan, a b'a fɛ ka bin na. Mumini ka junubu b'a bolo cogo de la. A komi munafaki bɛ Ala sɔsɔ ni junubu min kɛ, a bɛ komi ni lumɔgɔw nana to a la dɔrɔn, n'a y'a kɛ ten n'a bolo ye. Hadamaden ka siran ka jɔrɔ i ka junubu kɔrɔ, o ye limaniya ni Ala ɲɛsiranya taamasiyɛn de. Mais a kan'i jigi tigɛ Ala ka nɛɛma de la. Siranna kana se degré la n'i bɛ jigi tigɛ Ala ka nɛɛma de la, a kana se o degré ma, parce que Ala ko: qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru junuba jami'a. Ala ko cida a fɔ n ka jɔnw ye minnu dan tɛmɛna u yɛrɛ kan, ka junububaw kɛ, ka junubu camanw kɛ, k'u kana jigi tigɛ ni Ala ka nɛɛma la, ni Ala bɛ junubu bɛɛ yafa. A tawbatu yajubbu ma qablahu. A tigi k'a dɔn fana ko junubu ni tuubu bɛ junubu bɔgɔti ka bɔ ye dɛ. Awa, ni hadamaden tun bɛ kafiriya la, i ye Ala sɔsɔ, Ala sɔsɔ kɛ fana, i tobira, i silamɛyara, silamɛya in bɛ i ka kafiriya Ala sɔsɔ in bɛ guruja ka bɔ ye. Ayiwa, ni hadamaden tun bɛ kafiriya la, i bɛ baara ɲuman minnu kɛ k'i to kafiriya la, ni silamɛyara, silamɛya in bɛ i ka baara ɲuman, kafiriya wagati baara ɲuman, silamɛya in b'a bɛɛ sabati ye, a b'a bɛɛ jate bolo k'a bɛɛ sabati ye. Donc o la, hadamaden mumini bɛ se ka siran, Ala ɲɛsiranbaga bɛ siran i ka junubu kɔrɔ, mais i kana jigi tigɛ Ala ka nɛɛma la. A dɔn n'u tubira kaban, i jigi da Ala ka nɛɛma kan, ko Ala y'i ka tubu minɛ, ko Ala bɛ yafa ma, ko tubu a bɛ junubu bɔgɔti, junubu min tɛmɛna ɲɛ. Bali ni hadamaden tubira, i tun bɛ Ala sɔsɔ minnu kɛ, ni tubu in nana kɛra kɔnɔnajɛya tubu ye, Ala y'a minɛ, Ala b'i ka Ala sɔsɔ n'i ka junubu yɛrɛ de yɛlɛma k'o k'i ma ɲuman ye. Ulaika yubaddilu llah sayiatihim hasanati. Ala ko ni mɔgɔ minnu tubira, olu ye mɔgɔ ye, Ala b'u ka baara jugu yɛlɛ de yɛlɛma k'a k'u ma ɲuman ye. Donc i hakili ka sigi, mumini kɔni bɛ siran junubu kɔrɔ, i bɛ jɔrɔ, mais i kana jigi tigɛ Ala ka nɛɛma la. A dɔn ko i ka tubu in, a b'i ka junubu in bɛɛ yafa k'a bɔ yen. Ah. Ko dɔ ko ale ye muso ɲini, a ma dɔn n'a ye, mais furu sirila wa? Bon, a bɛ komi ale ye muso ɲini, a b'a kɛ ka muso ɲini de, mais furu ma sira ni muso cɛ. Ko a bɛ tɛ ka muso in wele k'u bɛ baro, k'o bɛ cogo di? Dɔnnikɛbaaw ko n'i bɛ muso ɲinini la, a dagara i ni muso in ka sigi ɲɔgɔn kan, ka ɲɔgɔn lajɛ, a ka jumarami dɔ ɲana. I n'a tɛ lankolonya dɛ. A b'a ɲɛdaw bɔ, a b'a tɛgɛ faraw bɔ, a bɛ se ka sen faraw bɔ, a bɛ se ka a kunsigi bɔ, i bɛ ninnu ye. O bɛ kɛ mɔgɔ dɔ ɲana, o dagari ye n'i b'a kɛ ka muso min ɲini. A dagari ye fana a ka kuma, kuma min tɛ daamu ɲini kuma ye a fila ni ɲɔgɔn cɛ. I k'a wele telefɔni na, a ka kuma: ne mako bɛ muso min na, ni nin jogo, nin jogo, nin jogo ninnu b'a la. Nin fana k'a fɔ: ne mako bɛ cɛ min na, ni nin jogo, nin jogo ninnu b'a la. Olu n'a ɲɔgɔnnaw, a ka kuma olu kan. Ani fana aw bɛ se ka ɛwa furu in, aw fɛ bɛ se ka jɛ ni furu ye cogo min, furu ka lase ɛwa walijuw ma, furu bɛ siri cogo min, olu kumaw ɲɔgɔnna, dɔnnikɛw ko baasi t'o la. Kuma minnu bɛ tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ ɛwa ɲinini kɔnɔna na ani furuɲɔgɔnma kɔnɔna na, furuɲɔgɔnma fila jogo minnu ni lahala minnu ka kan ni ɲɔgɔn cɛ, ka ɲɔgɔn ɲininka o la, ka ɲɔgɔn bilasira o la, olu n'a ɲɔgɔnnaw kuma baasi t'o la i ni ka ɲinini muso cɛ. Mais a kana taa daamu baro de kɛ, ka barojan ni daamu baro kɛ, a kana olu kɛ. Ah. Bon, ko dɔ ko ale ka musokɔrɔba, a ka tawhidi ko sika sika b'ale la, yala ale bɛ se ka sarakati bɔ Ka mɔgɔ dɔ nisɔndiya ni sarakati ye pour ale ka bangebaga ka tawhidi ka sabati ba, a bɛ duwawu de kɛ, a bɛ duwawu de kɛ bangebaga tawhidi bɛ sabati cogo min. Ala ka jɔn ɲuman minnu bɛ n'a jigi bɛ u la k'u ka duwawu bɛ jaabi, a b'a f'u ye u ka duwawu kɛ bangebaga ye. Abu Hurera, a ba tun ye kafiri ye. Sɔgɔma sɔgɔma n'a bɛ bɔ, ni a ye ciden ko fɔ ba ye ko a ka tuubi dɔrɔn, a bɛ ciden nani, a bɛ silamɛya nani ka diinɛ ɲani. Don dɔ la, Abu Hurera bɔtɔ, a ye ba wele ka taa silamɛya ma. A ye nanini jugu belebeleba fɔ ciden ɲani diina. O ye Abu Hurera tɔɔrɔ. A kasitɔ taara ciden fɛ. A ko ciden, a ko duwawu kɛ n ba ye Ala ka kanda. Don o don a b'i nani, bi a ye nanini fɔ ye, a ye n tɔɔrɔ. Ala deli, Ala ka kanda. Ciden ko: Allahumma ahadi umma Abi Hurairata. A ko n tigi Ala, Abu Hurairata ba kanda. Abu Hurairata bɔtɔ ciden fɛ dɔrɔn, n'a nana a ka laada yɛrɛ dɔrɔn, a bɛ jɔ ba da la, a bɛ salamu bila la. Depuis ba ye Abu Hurairata samara ewa senna no senna kan mɛn, a bɛna ko: Abu Hurairata don. A ko: i jɔ i nɔ la yɛrɛ, kana se ma, n b'a fɛ ka kɔ, n bɛ don a ka diina la. A kɔra dɔrɔn, a ko: ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Abu Hurairata nisɔndiyara, a taara fo ciden ye sallallahu alaihi wasallam. Tuma min Dawusi fana kibaruya nana ciden, a ko: allahumma ahadi Daws wa ati bihim muslimuna. A ko n tigi Ala, i ka Dawusi kanda, i kun nati ma u silamɛya to. Dawusi ye kabila de, Ala y'u bɛɛ kanda. Wala duwawu de k'i ba ye i ka sujuduw la, i ka farida salli sujuduw la, sufɛla la, ka arakan fila salli Ala ye, ou bien ka sufɛ nafilaw la, i ka sujuduw la, duwawu de kɛ Ala b'i ba kanda cogo min, ou bien Ala ka jɔn ɲuman minnu bɛ yen, a ye duwawu kɛ Ala b'i ba kanda cogo min. Donc nin de lajarabilen don ka tɛmɛ sarakati ko kan. I bɛ duwawu de k'i ba ye. Ah. Bon, ko yala muso ka kantigɛli kɛ, saratiw de b'a la ou bien saratiw t'a la? Sarati wɛrɛ tɛ muso ka kantigɛli la. Cɛ bɛ kantigɛli kɛ cogo min, muso bɛ kantigɛli kɛ o cogo la. Madina, sebakɛ dɔ, a ka jɔnmuso tun b'a ka baw gɛn kungo kɔnɔna la. A ka ba dɔ tun bɛ sa. Muso in ye ɛwa kabakuru ta, kabakuru min da ka di, a ye ba in kan tigɛ n'a ye pour a kana jifa. A nana ye Madina, o y'a sɔrɔ ciden bɛ, ciden ma baasi k'a la. Muso bɛ kantigɛli kɛ komi cɛ bɛ kantigɛli kɛ cogo min, fo n'a y'a sɔrɔ muso min bɛ sira de, parce que o sugu muso ɛwa dusukun a magayalen don o ma, ani u caman bɛ sira o ko sugu ɲɛ. Sinon muso kantigɛli, sarati si t'a la. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko yɛrɛ, ni muso min ne a tɛ sira, a yɛrɛ k'a ka lahiya kantigɛ, o de ka ɲi. Ni mɛ ni a lafulen dɔw ma, a bɛ sira o ɲɛ, a bɛ se ka mɔgɔ ɲamara k'a kantigɛ, mɛ a ka kantigɛ a ɲana. Wala muso kantigɛli sarati wɛrɛ t'a la ni cɛ bɛ dɛ cogo kelen ye, fo ni min bɛ sira ani u bɛ hinɛ kojugu. Ah. Ko mɔgɔw ye kuma dɔ kɛ ko muso min bɛ yen n'a sɔrɔ furu kɔnɔna na ni cɛ bonya walima cɛ ka hakɛw t'u kan, ko mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ ko tigi ko a denw olu bɛ kɛ den minnu barika tɛ olu ma. Yalima ko nin kuma in Bon, nin kuma tun y'a jaabi ya ka kɔrɔ ko dɔw ko ko muso dɔ n'a bɛ furu la, n'a tɛ a denw, n'a tɛ awa cɛ bonya, a bɛ cɛ dɔgɔya furu ni fɛnw na, ko a denw fana ko u bɛ tiɲɛ. Ko bɛ cogo di? A dɔ bɛ se ka kɛ, muso dɔw bɛ se ka kɛ n'a jogo tiɲɛna furu kɔnɔ, a y'a cɛ tɔɔrɔ k'a cɛ degun, Ala bɛ a sara n'a ye ka barika bɔ a denw na. Denw lajabali tɛ dɛ, ale de sara la, Ala y'ale de sara n'o ye. Ni muso dɔ fana bɛ se ka kɛ furu la, i bɛ cɛ ɛwa i bɛ cɛ ladon ka ɲuman k'i cɛ ye, ka muɲu ka sabali furu la, Ala b'a barika don i denw na. O de la ye mun ye suratul Kahafi kɔnɔ? Wa kana abuhuma saliha. Aliyatɛmɛden minnu ni Kidiri y'u ka kogo jɔ u ye, kogo jɔkun kɛra mun ye? A ko fa tun kɛra mɔgɔ ɲuman de. O de y'a to salafu dɔ ko, a ko a ka denw ma: ne bɛ dɔ fara n ka nafila cali kan aw kosɔn, n bɛ dɔ fara n ka nafila saliw kan aw de kosɔn. Maana Ala bɛ se ka aw ɲɛ kɔfɛ cogo min ka barika don aw la. Wala mɔgɔ dɔw ka bato n'a ka ɲumanya, Ala bɛ se k'a sara ale yɛrɛ sarali kɔrɔ fo ka sama ka na denw ma n'a bɔnsɔn. Mɔgɔ dɔw ka juguya fana, Ala bɛ se k'a sara a yɛrɛ ka juguya la fo a sara tɔɔrɔ bɛna se a bɔnsɔnw ma. O bɛ se ka kɛ. Han? Han? Bon, ko dɔ ko ale ye mɔgɔ dɔ waaju ko a bɛ yɛlɛ telematigi kɔfɛ, muso dɔ ko a ko sotaramaw yɛrɛ la cɛw ni muso bɛ ɲɔgɔn kan, u bɛ cogo di? Tiɲɛ la, sotaramaw yɛrɛ la cɛ ni muso bɛ ɲagami ɲɔgɔn na min kan, n'a bɛ sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka sigi ɲɔgɔn kan, bɛɛ haramu de. Mais différence min bɛ sotarama kɔnɔna na, jama bɛ yen, i ni wali cɛ tɛ se ka baro dɔ fɔ. Mais telimani sanfɛ, i kelen ni wali cɛ de ye o ye, a bɛ se ka baro sugu dɔ fɔ, a bɛ se ka sira yɛrɛ fara ni ye, a bɛ se ka bɛn k'i to a kɔfɛ moto la, a bɛ se ka bɛn ka bɛn yɔrɔ dɔ taali la yɛrɛ, a bɛ sira fara, a bɛ taa. Mais nin fana i bɛ jama de kɔnɔ. O wala sɔsɔ ye mun ye? Fariw kɔrɔsilen bɛ ɲɔgɔn na, wala sɔsɔ bɛɛ ye, mais a bɛ jama de kɔnɔ, kuma sugu dɔ tɛ se ka kɛ, sira fara tɛ se ka kɛ. Mais mototigi kɔfɛ fula in bɛɛ bɛ a kololen bɛ ɲɔgɔn na, farikolo b'a kɛ ka maga ɲɔgɔn na, baro bɛ baro bɛ ɲɔgɔn ka nimorow bɛɛ ta, a bɛ baro kɛ ɲɔgɔn ka nimorow bɛɛ ta. Ayiwa, a bɛ se ka taa fan bɛɛ, ani bɛ se, ala bɛɛ bɛ se ka bɛn moto in ka bɛ taa fan bɛɛ. Donc o cogo kelenw tɛ. Ko dɔ ko ale ka cɛkɔrɔba fatura, mais bidiya baara caman tun b'a bolo, a bɛ bɛn ale ka duwawu k'a ye wa? Bon, dɔnnikɛbaaw ko bidiya ye cogoya fila de ye: bidiyatu mukafira wa bidiyatu khairu mukafira. Bidiya min ni a dankaniya bɛ e bolo ko bidiya dɔ tun b'a bolo mun b'a labɔ silamɛya kɔnɔ, ka kafiriya, k'a kɛ musiriki ye, musirikiya kunbaba, ou bien kafiriya, kafiriya kunbaba, e kana duwawu k'a ye. Mais a ka ko tɔ b'a ni Ala cɛ lagara. Mais diɲɛ, e b'a kiri jahiru la komi kafiri cogo, i tɛ duwawu k'a ye nin na. Mais n'a y'a sɔrɔ bidiya min tun b'a bolo, bidiya dɔ khairu mukafira, bidiya in t'a kafira ka labɔ silamɛya kɔnɔ, bidiya mɔgɔ minnu ka bidiya mun labɔ silamɛya kɔnɔ, a bɛ komi silama fasigiw tɔ ani silama kabara junubutigiw tɔ, i bɛ duwawu k'a ye, i bɛ duwawu k'a ye. N'a y'a sɔrɔ i fa bidiya sugu minnu tun b'a bolo, u m'a labɔ silamɛya kɔnɔ, kabayira junubu dɔ n'u b'a kan na, a bɛ komi silamaw ka kabayira junubutigiw tɔ, i bɛ duwawu k'a ye, Ala bɛ yafa ma cogo min, i b'o duwawu k'a ye. Mais n'a y'a sɔrɔ bidiya tun b'a bolo min b'a labɔ silamɛya de kɔnɔ, duwawu tɛ k'a ye nin de la. Nin tun bɛ yen. Waaleykum salaam. E yɛrɛ ka dugu bɛ wali dugu. Bon, ko ni mɔgɔ e ye dunan de ye, e bɛ taamadenya de la, e taara dugu dɔ la, i sere dugu in ma, i ko i bɛ taa saliyɔrɔ la ko misiri salira, mais e bɛ so min kɔnɔ, e salira ka taa fan dɔ ma, i ye sali fila kɛ ka taa fan dɔ ma, misali la sali fana lasara, e y'u sali k'i ɲɛsin fan dɔ ma, o kɔfɛ a nana dɔn ko e ye nin sali fila in sali k'i ɲɛsin yɔrɔ min na, kɔrɔn tɛ dɛ. I bɛ nin kɛ cogo di? I bɛ sagi sali ninnu kan, parce que dɔnnikɛbaaw ko i faratura. N'i bɛ duguw de kɔnɔ, e ye dunan ye, i tɛ kɔrɔ dɔn, mɔgɔw ɲininka, ou bien i ka dugu misiriw ka mihirabuw lajɛ, mihirabu ɲɛsilen bɛ yɔrɔ min na i ka sali ye, ou bien i ka duguden dɔ ɲininka, ou bien duden dɔ i k'a ɲininka kɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn ye. Mais tellement que i m'o kɛ, ni salira tɛ, i faratura, i bɛ sali fura in sara. Mais n'a y'a sɔrɔ e tun bɛ kungo kɔnɔna de la, E tɛ kɔrɔn dɔn, e y'i ɲɛsin yɔrɔ dɔ ma ka sali, e tɛ kɔrɔn dɔn, mɔgɔ tɛ yen fana i bɛ min ɲininka. A nana dɔn ko e ye sali fɔlɔ min sali, i y'u sali ni fan min ye, kɔrɔn tɛ foyi t'i ka sali la, parce que fattakullaha masata'tum, i ma faratu nin na, i seko ye nin de, foyi t'i ka sali la. Mais dɔnnikɛbaaw ko n'a y'i sɔrɔ dugu de kɔnɔ, sagi ka sali ka i faratura. Bon, o mɔgɔ dɔ ko e denw i y'u don madarasa na ni kalan pour jogo de ka ɲɛ, u ka kɛ diinɛtigiw de ye, mais u ma ɲɛ. E y'i ka seko bɛɛ kɛ pour u bɛ se ka tile cogo min, u bɛ se ka ɲɛ cogo min, mais u jogo ma ɲɛ komi e b'a laɲini cogo min. I bɛ nin kɛ cogo di? I bɛ seko bɛɛ kɛ. Fattakullaha mastata'tum la yukallifu llahu nafsa illa wusaha. E bɛ seko bɛɛ de kɛ u dilali la. N'i ye seko bɛɛ kɛ, Ala b'i se dɔn. Ni e sera i se bɛɛ ma, i dɛsɛra de pewu. Ala tɛ mɔgɔ minɛ ni fɛn ye se tɛ min na. Kelen filanan, n'a y'a sɔrɔ jamana ye sariya jamana ye, ni e yɛrɛ kelen pewu dɛsɛra i denw na, i balimasuru tɔ min bɛ, kabila tɔ min bɛ, sinji tɔ min bɛ, i y'a f'u ye k'u dɛmɛ denmisɛnninw na, u jogo bɛ ɲɛ cogo min, a dɛsɛra. Alimasiwuliya bɛ minnu bolo, faamaw, i b'u ko lase u ma, olu b'u dila cogo min. O de bɛ Saudiya, komi silama kiiri de bɛ o yɔrɔ la. Ni dɛsɛri den ma dɔrɔn, u b'a fɔ de a lase, masuliya bɛ mɔgɔ minnu bolo, a ka ko lase faamaw ma, u b'a yɛrɛ cogo min, u b'a yɛrɛ. O tɛ jamana in bolo fɔlɔ. An bɛ Ala deli, Ala k'o kɛ jamana in ye. Donc ni e yɛrɛ kelen pewu dɛsɛra i denw na, faamaw kun ye mun ye? Dɔnnikɛbagaw ko inna Allah yanzu bi sultan ma la yanzu bil Qur'an. Ala bɛ masakɛw kɛ ka Ala sɔsɔ dɔ sama ka bɔ mɔgɔw cɛ la, kuranna tɛ se k'o bɔ yen. Kuranna ka wajilu filɛ, hadisaw ka wajilu filɛ, olu bɛ alaɲɛsiranyabagaw de nafa. Mais mɔgɔw dɔ bɛ pour ka olu jɔ k'u jogo ɲɛ, bamuru bɛ busa, u bɛ kaso. O de y'a to ko masakɛw bɛ se ka jogow dɔ ni Ala sɔsɔw dɔ bɔ jamana kɔnɔ, kuranna tɛ se k'o bɔ jamana kɔnɔ. Wala nin sugu, i bi kabila mɔgɔw, i den masuru ɲɛmɔgɔw, u bɛ a bɛ a f'u bɛɛ ye u k'u dɛmɛ jogo denw jogo ɲali la. Ni o bɛɛ kɛra, e dɛsɛra, ayiwa, faama bonda fana tɛ yen. Ni nin ko sugu, n'i b'a ta ka ɲɛsin ma, n'u olu bɛ se ka réguler ye k'i dɛmɛ k'a mara. Fattakullaha masata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ni denw baliguyara, e y'i seko bɛɛ kɛ, i dɛsɛr'u la, n'u yɛrɛ ye min kɛ, yomali kama dɔ, Ala b'olu de ɲininka o la. Mais e b'i ka seko bɛɛ kɛ. Dɔ bɛ yan dɔ. Bon, ko dɔ ko ale ye muso furu dɔrɔn, a bɛ kɔfɛ. Bon, n'a muso bɛ ɲɔgɔn wele, mais waati labanw na, baro tɛmɛna n'a muso cɛ, muso in ko ko a kana, ko n'a ma na, ko ale bɛ taa faso kɔnɔ. Ko ale ko ko cɛ ko e ko décembre de, ko a ko décembre ale bɛ na. A y'o fɔ muso ye ko, mais o don dɔrɔn, ko a fancinin y'a fɔ a ye ko muso taara faso kɔnɔ, k'o bɛ kɛ furu bɔtɔ ye. Ayi, nin tɛ furu bɔtɔ ye fɔlɔ dɛ, nin tɛ furu bɔtɔ ye. Silamɛya sariya la, n bɛ taa nafolo ɲini na, n ye muso to kɔfɛ, silamɛya sariya ma hakɛ k'a la. Ni muso, i muso min b'i kɔfɛ, ale de ka hakɛ don. N'a jɛnna n'a ye san 10, san 20, a kɛ nafolo ɲini la, ne bɛ se ka sigi kɔfɛ, n bɛ muɲu, n bɛ sabali fana, n bɛ se k'i yɛrɛ minɛ, foyi t'i kan. N'i y'a ye u ko kalo 6, kalo 4, n'u nana Umaru ka ɛwa fɛn na, asiru la, Umaru ka kiiriw la, o ye de ni muso min ye déclaration kɛ, n tɛ se ka sabali. Ni muso y'a ka ko lase silama kiiritigɛlaw de ma de, ne cɛ mɛnna dɛ, ne fana bɛ lahala min na, n tɛ se ka sabali a kɔfɛ, a bɛ yɔrɔ min, a kɛ lase n ka se a fɛ ou bien a kana. Ni muso ye nin se sariya ma, O yɔrɔ de sariya bɛ dati di cɛ ma. Ayiwa, kalo 6 dir'i ma, i ka muso an ye kalo 6 d'i ma, i ka na. A ou bien ni silama ɲɛmaa minnu bɛ kiiritigɛla min bɛ yen, n'a ni muso ni a ka ayiwa walijuw bɛnna ayiwa hakɛ min na, u b'o lahidu di cɛ ma na nin lahidu dir'i ma, i ka na, an ye nin fɛn d'i ma, i ka na, nin dati d'i ma, i ka na. N'i ma n'o kɔnɔ, ayiwa, i ka muso k'ale tɛ se ka sabari, furu bɛ bɔ. Donc muso ka bɔli min fɔlɔ, nin tɛ furu bɔ ye fɔlɔ, nin tɛ furu bɔli ye fɔlɔ. Mais min ye muso ka waliju ani cɛ ka mɔgɔ ani cɛ yɛrɛ, u bɛ kumaɲɔgɔnya de kɛ, u bɛ kumaɲɔgɔnya de kɛ. A ye dati min fɔ, a ni muso ko ahan, n bɛ se k'a kɔnɔ, u bɛ sigi k'a kɔnɔ. A dati min fɔra, muso ko ne tɛ se ka sabali, ne tɛ se k'a kɔnɔ koyi, a ye n ka furu bɔ, ordre b'a bolo. Janko an bɛ diɲɛ laban min na, fitina ni masiba min bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan, ani ni minɛn minnu b'an bolo, kabako dɔ don o don ko dɔ bɛ na anw ma nin telefɔni ko la, an tɛ se ka bɛɛ fɔ yɛrɛ. A dɔw yɛrɛ an b'a fɔ a tigi yɛrɛ, nin tɛ se ka fɔ antenne la dɛ, an b'i yɛrɛ de jaabi nin ye. An bɛ Ala deli, silamɛw ni silamɛdenw, an bɛ nin telefɔni fitina na balawu min na, Ala k'an tanga, Ala k'an kisi nin diɲɛ laban na. Donc n'i yɛrɛ muso ye nin déclarer, muso yɛrɛ da y'a fɔ cɛ n tɛ se ka sabali kɔfɛ na dɛ, n'i ma na, ala bila furu ka bɔ dɛ. An bɛ mun fɔ y'o de. Ahan. Han? Han. Han. Hmm. Hmm. Han. Bon, ko ni e taamana, e taara dugu la, dugu in misiri kelen de bɛ yen, mais olu bɛ sali 2 heures, mais e bɛ sali 1 heure. Yala i kelen bɛ sali, bɛ bɛ misiri kɔnɔ? O misiri de kɔnɔ, parce que ka taa ayiwa, min ye sali fana, a wagati damina bɛ yen, wagati camancɛ bɛ yen, wagati laban bɛ yen. I bɛ misiri de kɔnɔ nin na jama sali masala kosɔn, i kelen kana sali. N'a y'a sɔrɔ dɔ fɛ, o de kɔni tɛ alimami la min bɛ a kɔfɛ sali bali, ko u bɛ sali 2 heures de, 2 heures de kɔnɔ, i ka sali jama nɔfɛ. Ahan. Bon, ko a fɔra ko sunkalo la, ko n'i bɛ sun na, i kana ji sama kosɛbɛ ka don i nun kɔnɔ. N'i y'i tɛgɛ ɲigi dɔrɔn ka don i nun kɔnɔ, o bɛ wasa kɛ, o tɛ wasa kɛ dɛ, i bɛ ji sama ka don dɛ. Mais ciden ko dɛ, wa baligh fil istinsaq illa an takuna sa'ima. A ko n'i bɛ saliji ta, i bɛ ji min don i nun kɔnɔ, a sama ka taa kosɛbɛ. A ko fo n'i bɛ sun na. Bon, i kana sama kosɛbɛ, laɲini o de, n'i bɛ sun na, a bɛ don, mais i t'a sama kosɛbɛ dɛ. Maana ji dɔ kana taa tila i la n'a bɛ jigin gɔnɔ kɔnɔ, n'a b'i ka sun tiɲɛ. I t'a sama kosɛbɛ, ji bɛ nun don nun na. Bolonkɔniw bɛ ɲege k'u don nun na de ni darura bɛ. Bana dɔ de bɛ nun na, ji tɛ se ka don a kɔnɔ. Ni ji magara a kɔnɔ, a bɛ bana in ji de, ou bien a bɛ dimi yɛrɛ de kin degun. O la de i bɛ se k'i bolonkɔniw ɲege kɔda k'a don i nun na, o b'a wasa kɛ ni darura bɛ. Mais ni sun de don, bolonkɔni ɲiginni t'a wasa kɛ, i bɛ ji sama de kosɛbɛ de tɛ. Han. Han? Hmm. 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 Bon, k'a fɔ Fatumata ma ciden denmuso Umul Mumina, o bɛ cogo di? Umul Mumina ye ciden ka furumusow de. Wala Umul Muminina, o bɛ fɔ ciden ka furumusow de ka a denmusow tɛ. Han. Hmm. Bon, ko ni futuri jiginna, k'u ko sufɛ nafila daminɛna depuis o wagati, ko o la donc ko i bɛ kalan kɛ ka bange de, ou bien i b'a gunda na. Sufɛ nafila daminɛna ni safo de salira, mais su kɔni y'a damina ni tile binna, su y'a damina. Bon, dɔnnikɛbaaw ko u ko lesire la sufɛ nafila, sufɛ saliw delila mana min ka gunda, u bɛ bange. Tilefɛla nafilaw, olu bɛ gunda o la. Mais sufɛla la, ni mɔgɔ min bɛ sali nafila minnu bɛ bange, hadamaden, dɔnnikɛbaaw ko hadamaden kelen kelen, i bɛ lajɛli kɛ ka t'i yɛrɛ ma, parce que min ye ka sufɛ nafila ko t'u bange, wajibi tɛ, sunna de don. Bon, ni sunna de don, min ka ɲi e dusukun na, i b'o de lajɛ. Ni ne ye n ka kalan bange, n yɛrɛ tilo bɛ n kalan kan na, o de bɛ Ala ɲɛ siranya don dusukun na, k'i hakili to n ka sali la, i b'i ka kalan bange. Ah, n'i yɛrɛ y'a dɔn ni ne ye n ka sali in fɔ n da jukɔrɔ, o de bɛ Ala ɲɛ siranya di ne ma, donc i b'i ka sali gunda. Mais n'i bɛ mɔgɔw kɔni de kɔrɔ, n'i yɛrɛ y'a dɔn n'i y'i ka kalan bange, a b'u tɔɔrɔ, sinɔbɔgatɔw bɛ wuli ou bien a b'u degun, i b'a fɔ i da jukɔrɔ. N'i ni mɔgɔw de bɛ so kelen kɔnɔ, i ka sufɛ nafila n'i y'a bange, a bɛ olu degun, a b'u tɔɔrɔ, i b'i ta fɔ i da jukɔrɔ. Mais ni kelen bɛ yɔrɔ min, i b'i ka so la. N'i yɛrɛ y'a dɔn a bangeli de ka ɲi ma, i b'a bange hakɛ la min tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ. N'i yɛrɛ y'a dɔn ni n y'a gunda, o de ka ɲi dusukun ma, i b'i ta gunda. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayka. Lahiru ta mɔgɔ dɔ ye ko i bɛ fɛn dɔ d'a ma, sani e ka d'a ma tigi fatura, k'o bɛ cogo di? Bon, dɔnnikibaw ko kan de y'a ta mɔgɔ ye, n bɛ nin d'i ma, tigi ma mara déjà, e ta y'i ta de, a b'i ka mara de la. Ni difɛn tira a sera tigi ma de, a y'a minɛ, a kɛra ta ye. Mais n'a ma minɛ, n bɛ nin d'i ma, i sago b'i ta la. Wala n'a fatura k'a sɔrɔ a ma minɛ, e ta de y'i ta ye, a ma bɔ i ta ɲɛ la. N'a ka di ye, n'i b'i ka lahiru dafa toujours, i ko ne je nin lahiru ta, hari n'ale fatura n b'a di a tiɲɛ tabagaw ma, i t'a dɔn. A n'i bɔra la fana, i tora n'i ta ye, i ta de y'i ta ye. Waaleykum salaam. Bon, ko dɔ ko ale b'a ka balimaw cɛ, ale n'u tɛ lahala cogo kelen na ni bato cogo kelen na, akidaw ni fɛnw na. Mais ni ale bɛ taa misi, n'ale bɛ taa misiri la, u b'u denw bila ale nɔfɛ k'u ka taa misiri la nɔfɛ, ale b'u waaju la. Yala bɛ ale ka ko waaju, ahan, waajibilen de bɛ ka seko hakɛ. Cirin ko man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbihi wa dhalika ad'aful iman. Cirin ko ni mɔgɔ min ye kɔkɔnɛ ɲɛ, i bolo ka yɛlɛma. Ni e ye faama de ye ou bien e ye ditugu de ye, i denw, i musow, i bolo bɛ se ka ala sɔsɔ min ni kɔkɔnɛ min yɛlɛma ka b'o bolo, o yɛlɛma n'i bolo ye. A ni marali t'i bolo, i bolo tɛ se ka mɛn yɛlɛma, ni dɔɔnibaga de ye, u b'a kɛ ka kɔkɔnɛ min kɛ, a delila b'i bolo, a dɔɔni b'i la ko nin ye kɔkɔnɛ de ye, a f'u ye n'i nɛn ɲɛ. Karisa a ye sira laɲɛ, karisa ye nin to ye, karisa nin ye haramu de ye, karisa nin ye ala sɔsɔ de ye, a kana nin kɛ. I nɛn bɛ fɔ ka kɔnɔnajɛ k'u ye, k'u bilasira, k'u waaju. N'i yɛrɛ y'a dɔn ninnu bɛ ala sɔsɔ min na, nɛn tɛ se k'a fɔ, ou bien ni ne y'a fɔ fitina ni balawu de don, u bɛ ala sɔsɔ minɛ k'a ko i dusukun kɔnɔ, i kana far'u kan o la. Wala i balimaw de n'u b'u cɛ la, janko ni minnu b'a fɔ u denw ka taa i nɔfɛ saliyɔrɔ la, wala olu yɛrɛ fana waaju, i ka nasiha k'u ye, kɔnɔnajɛ k'u ye. Denw fana i k'u waaju ka nasiha kɛ ka kɔnɔnajɛ k'u ye, i seko hakɛ bɛɛ la. Ciden ko a ko ni Ala ye mɔgɔ kelen kanda ni sababu ye, k'o ka fisa ɲaamɛ bilen ye. Bon, ko mɔgɔw dɔ n'olu bɛna mɔgɔ fɔ, mɔgɔ min ka kɔrɔ n'u ye ou bien mɔgɔba dɔ, bankufila min b'u kunkolo la ou bien safo min b'u kunkolo la, u b'a bɔ k'a tigi fɔ, o bɛ cogo di? O tɛ bɛn, parce que min ye kunna datugunan minnu filɛ nin ye, jamana bɛɛ ni a ka laada. N'i bɛ ɲɛnamaya jamana min kɔnɔ, u bɛ jalamugu de siri, i bɛ jalamugu siri. N'u bɛ kala de biri kunna komi Saudiya b'a kɛ cogo min, i bɛ ɲɛnama olu de cɛra, olu ta kɛ. U bɛ yɔrɔ min, u bɛ kofula de don silamɛya bonya kama, i b'o kofula in don silamɛya bonya kama. Bon, min donna e kun na tɛ k'i kun datugu silamɛya bonya kama ani Ala bonyali kama, a tɛ daga o ka bɔ danfɛn ye k'i bɛ danfɛn bonya n'o ye. E m'a ye min ye k'i kofula bɔ, k'i ka jalamugu bɔ, Datuguna cɛ ni a ka laada la, datuguna min a ka jamana laada mun ye, datuguna min b'i kun na k'a bɔ i kun na, n ko bato dɔ yɔrɔ dɔ la, n'i ye naamu ta, n'i ye naamu ta alimura la, i kunnankolo de bɛ bɔ. Jamana jamana ni a ka kunna birife mais n'a a bɛɛ sera hijura la, a ye naamu ta, cɛ bɛɛ bɛ a kunnankolo de bɔ. N'a ye naamu ta ni hiju ye, cɛ bɛɛ b'a kunnankolo de bɔ. Kunnankolo bɔ ye bato de ye Ala ye yɔrɔ dɔ la. Donc hadamaden kan'o kɛ danfɛn ye. A tɛ dagi k'i ka kofula bɔ i yɛrɛ la mɔgɔ ye, kofula min don Ala ka silamɛya sariya bonyali kama n'a karama kama, o bɛ bɔ danfɛn ye cogo di? A tɛ daga o ka bɔ danfɛn ye. Mɔgɔw ka nin faamu. Bon, ko dɔ ko ale ye junubukow dɔ kɛ, ko ale tubira ka bɔ junubuw la, mais toujours ni a ka hakili jiginna junubuw la, a bɛ siran. Ko o bɛ cogo di? Bon, hadamaden ka siran i ka junubu kɔrɔ, o ye mumina taamasiyɛn de. Ciden ko mumini junubu b'a bolo a jate la komi kulu belebeleba dɔ de filɛ yangalen filɛ n kan, a b'a fɛ ka bin na. Mumini ka junubu b'a bolo cogo de la. A komi munafaki bɛ Ala sɔsɔ ni junubu min kɛ, a bɛ komi ni lumɔgɔw nana to a la dɔrɔn, n'a y'a kɛ ten n'a bolo ye. Hadamaden ka siran ka jɔrɔ i ka junubu kɔrɔ, o ye limaniya ni Ala ɲɛsiranya taamasiyɛn de. Mais a kan'i jigi tigɛ Ala ka nɛɛma de la. Siranna kana se degré la n'i bɛ jigi tigɛ Ala ka nɛɛma de la, a kana se o degré ma, parce que Ala ko: qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru junuba jami'a. Ala ko cira a fɔ n ka jɔnw ye minnu dan tɛmɛna u yɛrɛ kan, ka junububaw kɛ, ka junubu camanw kɛ, k'u kana jigi tigɛ ni Ala ka nɛɛma la, ni Ala bɛ junubu bɛɛ yafa. A tawbatu yajubbu ma qablahu. A tigi k'a dɔn fana ko junubu ni tuubu bɛ junubu bɔgɔti ka bɔ ye dɛ. Awa, ni hadamaden tun bɛ kafiriya la, i ye Ala sɔsɔ, Ala sɔsɔ kɛ fana, i tobira, i silamɛyara, silamɛya in bɛ i ka kafiriya Ala sɔsɔ in bɛ guruja ka bɔ ye. Ayiwa, ni hadamaden tun bɛ kafiriya la, i bɛ baara ɲuman minnu kɛ k'i to kafiriya la, ni silamɛyara, silamɛya in bɛ i ka baara ɲuman, kafiriya wagati baara ɲuman, silamɛya in b'a bɛɛ sabati ye, a b'a bɛɛ jate bolo k'a bɛɛ sabati ye. Donc o la, hadamaden mumini bɛ se ka siran, Ala ɲɛsiranbaga bɛ siran i ka junubu kɔrɔ, mais i kana jigi tigɛ Ala ka nɛɛma la. A dɔn n'u tubira kaban, i jigi da Ala ka nɛɛma kan, ko Ala y'i ka tubu minɛ, ko Ala bɛ yafa ma, ko tubu a bɛ junubu bɔgɔti, junubu min tɛmɛna ɲɛ. Bali ni hadamaden tubira, i tun bɛ Ala sɔsɔ minnu kɛ, ni tubu in nana kɛra kɔnɔnajɛya tubu ye, Ala y'a minɛ, Ala b'i ka Ala sɔsɔ n'i ka junubu yɛrɛ de yɛlɛma k'o k'i ma ɲuman ye. Ulaika yubaddilu llah sayiatihim hasanati. Ala ko ni mɔgɔ minnu tubira, olu ye mɔgɔ ye, Ala b'u ka baara jugu yɛlɛ de yɛlɛma k'a k'u ma ɲuman ye. Donc i hakili ka sigi. Mumini kɔni bɛ siran junubu kɔrɔ, i bɛ jɔrɔ, mais i kana jigi tigɛ Ala ka nɛɛma la. A dɔn ko i ka tubu in, a b'i ka junubu in bɛɛ yafa k'a bɔ yen.